bi an bɛ jumadonna Octobre kalo tile 8 an balima aw bisimila Maliactu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibara minnu m'an bolo ka da tulo kan o de ye Bafoulabé ale ni a lamini yen dugudenw olu furakɛla fu la tile 2 kɔnɔ. Kibara minnu sera ma olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko arabadon Octobre kalo tile 6 ka bila alamisadonna Octobre kalo tile 7 Bafoulabé kaw furakɛlikɛla olu fɛ yen nɔ nin tile 2 ninnu kɔnɔna la u ka kɛnɛyasow caman na fu la. Ni waleya min kɔni filɛ nin ye k'aw ladonna k'a fɔ Mali cɛmancɛ fanga ɲɛma ale ka hakilina dila ni o y'a ka conseillère principale ye colonel Trouver ale tun bɛ nin ko ninnu ɲɛma ale tun bɛ nin colonel Trouver ale tun bɛ nin ko ninnu ɲɛma ni a denfaya kun talen don ka di transition ɲɛma yɛrɛ ma colonel Goita. Colonel ale kɔni ka tali in senfɛ Bafoulabé colonel ale kɔni wulila ka se Bafoulabé ni hukumu kɔnɔna la ni ka tila ka taga ni balo o kɔni tɔn 5 ye u fɛ ka o di Bafoulabé sijɛw ma. Ni waleya min kɔni filɛ nin ye a hakilina bɔla Bafoulabé kaw olu kɔni ka fasoden jɛkulu dɔ la ni o ye collectif des ressortissants et sympathisants en santé Bafoulabé marabolo kɔnɔna la. K'aw ladonna k'a fɔ Octobre kalo o kɔnɔ ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye Mali kɔnɔ. K'aw ladonna k'a fɔ Octobre kalo o ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ye Mali kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la nin denfaya tala ka di colonel Goita ma ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye a jɛniyɔrɔ fin a ko la. Nin baara ninnu kɔni senfɛ arabadon ale ni alamisadon ni dugudenw bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ ka furakɛ fu wa furaw tun bɛ ka tila ka di u ma fɛnɛ u ka lajɛliw kɔfɛ. Colonel ale mun ye a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se Bafoulabé nin ko in hukumu kɔnɔna la ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɔni ye waleya ye mun kɔni bɛ dugudenw ka olu kɔni bila kɛnɛyaso la taga la hali ni waleya in kɔfɛ. Bafoulabé kaw olu ka kɛnɛyasoba ɲɛma ni o ye u ka CSRF ɲɛma ye o kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni ɲɔgɔn bonya kɔni ma deli ka kɛ olu ye fɔlɔ ko olu kɔni bɛ a sɛbɛntiya bi k'a fɔ ko Mali transition ɲɛmaw ko u ka wilikajɔw o kɔni bɛ ka kɛ malidenw olu kɔni dɛmɛli hukumu kɔnɔna la. Arabadon yɛrɛ tile 1 kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko mɔgɔ 400 olu kɔni ne furakɛla. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Yoroso wilikajɔw bɛ sen na walasa wuluw olu bɛ se ka kisi wulufatɔbana ma cogoya min na. Kibara min sera ma olu y'a yɛrɛ k'a fɔ Yorosokaw fɛ yen nɔ direction régionale des services vétérinaires ale ni direction régionale des produits et industries animales de Sikaso olu ye u bolo di ɲɔgɔn ma ka wulufatɔbana kɔni kɛlɛ. K'aw ladonna k'a fɔ ninnu ka nin baara ninnu kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye wulu fɛn fɛn mana kɛ dugu kɔnɔ ale ni jakumaw ni ka olu bolo ci walasa k'u kisi fatɔbana ma ni an ko ma ko rage nanzarakan na ko sabula o bana in kɔni ye bana juguba ye a bɛ baganw minɛ kɛrɛnkɛrɛnyana wulu ale ni jakumaw ko wa u bɛ se ka yɛlɛma adamadenw fɛnɛ fɛ ni u dajiw ye walima kini yɛrɛ fɛnɛ fɛ ko bana in kɔni a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ o kama olu kɔni filɛ ka wilikajɔw kɔni kɛ ka bana in kɔni kunbɛn walasa a kana se ka mɔgɔw minɛ. K'aw ladonna k'a fɔ fɛnɛ ko ni waleya minnu filɛ nin ye ninnu kɔni kan ka kɛ waati ni waati walasa cogoya min na ka baganw lakana ni ka tila ka adamadenw yɛrɛ fɛnɛ lakana o fɛ. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye arabadon marifatigi dɔ olu ye bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin maa dɔw kɔni ma olu bɔtɔla Niger. Kibara min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Ansongo dugutagala dɔw kɔni ne tun bɛ nale u ka mobili personnel la ninnu kɔni tun bɛ ka bɔ Niger. Cɛ marifatigi dɔw de filɛ ka sira tigɛ ninnu ɲɛ Tasiga Ansongo marabolo kɔnɔna la ni ka ninnu bolofɛn nafamaw bɛɛ lajɛlen minɛ u la. K'aw ladonna k'a fɔ maa 2 de tun bɛ nin mobili in kɔnɔ mɔgɔ ni ma to a da fɛ nka a yɛrɛla k'a fɔ ko ni mɔgɔ 2 bɛɛ joginna sabula marifatigi ninnu kɔni ye kisɛ ci u la. Kunnafoni kuncɛ la kibara wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye Kayi ye école privée tigiw olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka hakilina falen dɔ kɛ. Kibara min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko arabadon Octobre kalo tile 6 Kayi kɛnyɛrɛ écoleso minnu bɛ yen nɔ olu kɔni ɲɛmaw farala ɲɔgɔn kan ni ka hakilina falen kɔni kɛ walasa cogoya min na u bɛ se ka u ka écoliw lakanda ni ka tila ka écoledenw ka olu ka hakɛ sabati. Ninnu kɔni ka ni ɲɔgɔn ye in kɔnɔna la u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ka kuma fanba kɔni bɛna kɛ u ka gɛlɛyaw de kan ni ka tila tuguni ka fura sɔrɔ olu la. An balimaw ni de tun ye aw ka bidon kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.